Aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa ye juin kalo tile 4 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen kana an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carila ni k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirimɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kama an ka jamana localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ye ka olu bɔnɛ u ni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw na bolo la fɛ an ka lakana bɛ se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔ état major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw ko opération dɔ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Sevare localité ani yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Mopti région kɔnɔna na k'an Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka da kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw sera ka cɛnni don banbaci walima ni daga sigiyɔrɔ la min fɛnɛ banbaci walima a jama o fɛnɛ fagara ni opération in senfɛ Ni an ka lakana tigilamaw olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabati la walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛ u ka se ka olu ka lakana sabati maa jugu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko mɛ kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Daravela Bolibana commissariat de police maaw ye ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka réseau dɔ yɛrɛ kɔni ci réseau min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa naani de bɛ a yira la k'a fɔ ko ni maa naani yɛrɛ kɔni kun ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don bolimafɛn sen 3 yɛrɛ kɔni suɲɛni de ma ni k'a yɛlɛma ka tila k'a feere ko kura yɛrɛ kɔni nka min yɛrɛ kɔni ye Daravela Bolibana commissariat de police maaw ye olu ka cɛsirannen don ka baara kɛ kun ɲuman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka dankari ni maa ninnu ka nin wale jugu in yɛrɛ kɔnɔ ani dɔn kofɔlen in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Keɲeba sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ den yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko autocar dɔ yɛrɛ kɔni k'ale to sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Keɲeba ni ka na an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko autocar kofɔlen yɛrɛ yɛlɛla mine dɔ yɛrɛ kɔni sanfɛ a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko autocar yɛrɛ kɔni ka yɛlɛlen ni mine yɛrɛ kɔni kan k'a ma to kɔlɔlɔ tan ye ka d'a kan k'a kɛra sababu ye ni ka civil 5 yɛrɛ de kɔni faga ale ni ka maa 10 ani kɔ bonya ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jogin bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra dusuma kasikoba ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo ka sanga ni tajimafɛ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na maa dɔw yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don tajimafɛn yɛrɛ kɔni sanni ma ni ka taa feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na k'a détourner ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Segu tribunal de grande instance procureur de la république yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a bɛ kan ka gɛlɛmabada kɛ ni ka ɲɛsin Segu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma a b'a yira nin maa na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni maa dɔw ye n'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛn tajimafɛn yɛrɛ kɔni feereli ma sɔngɔba la ale ni pompisiw yɛrɛ kɔni dɔw ma n'olu bɛ ka ni maa ka baaraw yɛrɛ kɔni nɔgɔya k'u ka fɛɛrɛ latigɛ u ka dankari u ka wale jugu yɛrɛ kɔnɔ na ko ɲɔtɛ ni bolo dara u kan min yɛrɛ kɔni sanction ye k'u bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni autorités ye k'olu ka sariya yɛrɛ de kɔni kan ka boli jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka ɲɛmɔgɔw ye k'olu ka kumaw yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka sɔsɔ cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye service national des jeunes yɛrɛ kɔni ni o ye SNJ olu ka direction maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ na u bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'olu yɛrɛ kɔni ye fonctionnaire kura 40 yɛrɛ kɔni radié ni fonctionnaire kura 40 ni yɛrɛ kɔni kun b'u ka formation militaire obligatoire yɛrɛ kɔni kɛ centre de formation commune de base yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa 40 minnu yɛrɛ kɔni radiéra ni ka bɔ ni fonctionnaire kura ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ko kɔni ye maaw yɛrɛ kɔni ye minnu yɛrɛ kɔni taara centre de formation commune de base yɛrɛ kɔni ka cohorte 7 yɛrɛ de kɔni fɛ ko ni maa 40 minnu yɛrɛ kɔni radiéra an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ma radié dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'u banna k'u ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kumakanw yɛrɛ kɔni labato o de la min yɛrɛ kɔni autorités o fɛnɛ décision ta ni ka ninnu yɛrɛ kɔni radié k'u labila ni ka bɔ formation kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ale bɛ groupe d'action financière ni o ye GAFI mais ale b'olu ka liste grise yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye blanchiment d'argent ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari nin ko in na a ka jamana kɔnɔna na walasa a bɛ se ka bɔ GAFI ka liste grise yɛrɛ kɔnɔna cogo min o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye kiiritigɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana influenceur fila yɛrɛ kɔni ma ni wagati tɛmɛnen na ni jamana influenceur fila ni yɛrɛ kɔni accusé don k'u ye blanchiment d'argent yɛrɛ de kɔni kɛ wa min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ye kiiritigɛ gɛlɛn cogo jugu yɛrɛ kɔni na walasa ni man yɛrɛ kɔni ta ka kɛ leçon ye ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'a ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la jamana kɔnɔdenw la ka lakana sabatili ko yɛrɛ kɔnɔna wale min yɛrɛ kɔnɔna sanga ani wagati min ye fintigilakaw olu bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolo lafiya ka se ka lakana sabati cogo min na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko tɛnɛndon juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min y'a ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération ba dɔ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Sévaré localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale b'a pereperelatigɛ jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la sanga ani wagati n'u bɛ ka to ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ min y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka dogoyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni dogole ka yiri jukɔrɔla dɔ yɛrɛ kɔnɔ yiri jukɔrɔla min yɛrɛ kɔni bɛ Sévaré localité sud yan fanfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kan u kɔni ma girin ni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ u mɛnna ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔlen minnu y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni don min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ni yiri jukɔrɔla ninnu na état major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko faraku in yɛrɛ kɔni kɛra faraku ɲumanba ye ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko faraku in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni fagara k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ banbaci wale maaw ka matériel logistique caman ni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun dogolen don u ka daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na yiri jukɔrɔla in la ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen na min fɛnɛ banbaci wale maa ni dogoyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye nin opération ye k'a kɛra sebaya bɛɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ banbaci wale maaw ka fanfɛla la min yɛrɛ kɔni état major général des armées communiqué kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a b'u fo u ka cɛsiri u ka kɛlɛ ɲɛdɔnlen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn u ka cɛsiriyalen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lafasa wale min bɛ ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ olu ka lakana bɛ ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la min ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni fɛnɛ b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabatiliko la walasa min ye jamana kɔnɔdenw n'u bolafɛnw olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko mɛ kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Daravila Bolibana commissariat de police maaw ye k'u y'u bolo la nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na maa naani yɛrɛ kɔni ka bisiya bɛ ka kɛ maa naani mun na k'a fɔ k'u sen donna don réseau dɔ la réseau min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don bolimafɛn sen 3 suɲɛni ale ni a yɛlɛmali yɛrɛ kɔni ma ne k'a feere ko kura yɛrɛ kɔni jamana in kɔnɔna na Daravila Bolibana commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ma girin dɔrɔn ni ka nin opération yɛrɛ kɔni daminɛ ko janvier kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na san 2026 dɔw yɛrɛ de kɔni taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ nin commissariat in yɛrɛ kɔni na k'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni suɲɛna Wɔlɔfɔbugu Bolibana sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Daravila Bolibana commissariat de police maaw ka brigade de recherche olu kɔni ye ko in yɛrɛ kɔni ta u bolo la ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ a ko ɲɛ kan ko Daravila Bolibana commissariat de police maaw ka brigade de recherche man yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kalo caman kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kalo caman sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko nin bɛ kalo tile 23 in na san 2026 min yɛrɛ kɔni commissariat de police ka cɛ de olu sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni ka ni bisɛ bɛ kɛ k'a fɔ ko maa fila nin de ka baara ye suɲɛni yɛrɛ kɔni a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko maa fila nin yɛrɛ kɔni ko kelen si bɛ san 19 na filanan ale kɔni
si bɛ san 22 yɛrɛ de kɔnɔna ko bolodalen ni maa fila ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan k'o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni commissaire de police ka cɛ dɔw sera k'u bolo da maa fila wɛrɛ kan ni bisiya bɛ kɛ o maa fila na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni kun ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali ma walasa u kana na dɔn togoyaji la ko maa fila ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kelen si bɛ san 22 la filanan o kɔni si bɛ san 35 de la bolo dalen ni maa naani ni yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye Daravela bolibana commissaire de police ma walisa olu continuera sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko maa fila fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛna k'olu yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni caman yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ kɔni kɛra Wɔlɔfɔbugu bolibana sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a yirala k'a fɔ ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni u kun b'u ka suɲɛni baara ni yɛrɛ kɔni kɛ sufɛlaw yɛrɛ de kɔnɔ na wa u kun b'a kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ ma yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na bolimafɛn sen sabaw yɛrɛ kɔni jɔli bɛ kɛ yen nɔ kosɛbɛ u kun b'u profiter ni maaw yɛrɛ kɔni kun hakili t'u la wagati min ni su kora dibi yɛrɛ kɔni mana na don wagati mɔgɔw ka jateminɛ tɛ caya kosɛbɛ u kun b'u profiter wagati min de fɛ ni ka t'u ka suɲɛni baara ni yɛrɛ kɔni kɛ sugu kɔnɔna in na n'u yɛrɛ kɔni kun ye bolimafɛn ni yɛrɛ kɔni suɲɛ u ka complice fila tɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ u kun b'a di olu ma o complice fila ni yɛrɛ kɔni kun bɛ sɔrɔ ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ni k'a feere ko kura ye jamana in kɔnɔna na ko bolodara maa naani minnu ka nin opération yɛrɛ kɔni sen fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa naani nin bɛɛ lajɛlen bilala an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bolo kan wa min yɛrɛ kɔni ye Daravela bolibana commissaire de police ma o y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in kɛ ta halisa k'u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa naani na u ka baarajugu kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu fɛnɛ kan ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ la sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni délinquance ale ni criminalité yɛrɛ kɔni k'o kɛlɛ cogo sugu bɛɛ la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni a laɲini kɛ an ka polisi maaw yɛrɛ kɔni fɛ cogo min k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn olu ka lakana ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Daravela commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ kɔnɔna na ni opération in sen fɛ wa a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ collaboration min tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw ɲɔgɔn cɛ la halisa an ka dɔ fara o collaboration yɛrɛ kɔni kan walasa an bɛ se ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogo min ni ka an jamana kɔnɔdenw lafɛnw ka lakana sabati an sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ ko walasa an ka se ka an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakana ni baaraw yɛrɛ kɔnɔ na numéro vert minnu yɛrɛ kɔni bila bɛ sen kan n'an bɛ se ka olu wele ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni da polisiw yɛrɛ kɔni tulo kan n'an bisigara ma ka ko kɛta la ko numéro vert yɛrɛ kɔni ye 1 fu ale ni 1 yɛrɛ de kɔni ni e maa o maa yɛrɛ kɔni k'i bisigara ma ka ko kɛta yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don i fɛ i ka numéro vert yɛrɛ kɔni wele o y'an ka Mali police nationale ma o ka numéro vert de ni olu yɛrɛ kɔni wele ni ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni da o tulo yɛrɛ kɔni kan ko in yɛrɛ kɔni tɔ ye min ye olu yɛrɛ kɔni bɛ o baara ɲɛnabɔ n'o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw an bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw u ka lakana sabatili la an sigiyɔrɔw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ don yɛrɛ kɔni na ka da kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na autocar dɔ ni ale kɔni ye foroba bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni foroba bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Kéniéba ni ka na an ka Bamakɔ kɔnɔna na sécuritaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ni autocar ye ni ale foroba bolimafɛn yɛrɛ kɔni ko ka ale to a ka bolili baaraw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn kofɔlen ale kɔni yɛrɛ la fɛn pɛrɛnta dɔ yɛrɛ de kɔni ka a ka sira sanfɛ fɛn pɛrɛnta min yɛrɛ kɔni kun dugulen don sira kofɔlen in kan ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛrɛlen fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni sanfɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni ka da kan bilan provisoire min yɛrɛ kɔni bɔra ni binkani wale in na o de y'a yira k'a fɔ ko civil 5 yɛrɛ kɔni sara bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko a passager minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni foroba bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni joginna olu la k'olu ka ca ni maa 10 yɛrɛ kɔni ye ko kabini wale yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale n'u alliés yɛrɛ kɔni u y'u teliya joona ni ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka sira kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana ale ni bolimafɛn min yɛrɛ kɔni yɛrɛ la ni fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni kan maa minnu joginna o la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka furakɛli teliman yɛrɛ kɔni kɛ o la cogo min u bɛ se ka u ni kisi ko équipe d'intervention yɛrɛ kɔni bɛ na wagati min yɛrɛ kɔni na ale nana sɔrɔ fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni buruburunin dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa minnu yɛrɛ kɔni joginnen don an bɛ nɔgɔya da duwawu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ma
kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni a ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka u profiter o wale yɛrɛ kɔni fɛ ni ka taa tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni Segu tribunal de grande instance procureur de la république yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kangada communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ kangada kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni sen donnen don tajimafɛn yɛrɛ kɔni sanni na ni ka feere tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni station service gérant fo ka taa se pompisiw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin maa ninnu ka nin baara jugu yɛrɛ kɔni nɔgɔya a bɛ kangada gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma o ka nin wale in na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Segu tribunal de grande instance procureur de la république yɛrɛ kɔni a bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don nin wale in ma ni o de ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni san sɔngɔ la ni ka taa feere sɔngɔba dɔ yɛrɛ kɔni na ko o maa ninnu bɛ ka o baara min kɛ ko baara in yɛrɛ kɔni bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko wa wale in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya tɔ yɛrɛ kɔni juguya de ye o yɛrɛ de kɔni a bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma Segu région kɔnɔna na fɛn fɛn ka baara bɛnnen don nin wale jugu in yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ u ka dankari u ka nin wale jugu in na ko ɲɔtɛ ni bolo dara u ka don o don u bɛ nimisa ko in yɛrɛ kɔni kɛli la procureur bɛ hakililaji kɛ a ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye basigi yɛrɛ kɔni favoriseli ye jamana kɔnɔna na ko ka sanga ni o ko in ye ko e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bolo dara i ka ka d'a kan k'i bɛ ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere sɔngɔba la sɔngɔ min ma fɔ autoritéw yɛrɛ kɔni fɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ni bolo dara i kan yɛrɛ kɔni ko tajimafɛn min yɛrɛ kɔni bɛ i bolo o bɛ minɛ i la teliya yɛrɛ kɔni na k'i bɛ se ka datugu kaso la fo ka san 3 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni kɛ kaso la ko wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ i bɛ se ka amande sara amande min yɛrɛ kɔni bɛ se ka se fo 20,000 yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Segu autorité judiciaire yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ k'u jigi dalen don k'a fɔ ko ni communiqué in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni Segu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna na collaborer wa u bɛna na faamuyali yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛna dankari u ka wale jugu in yɛrɛ kɔnɔ na wa min yɛrɛ kɔni ye population ye k'u bɛna na lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ walasa ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ale ni u bɛna na an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ walasa tajimafɛn min yɛrɛ kɔni donna région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tajimafɛn yɛrɛ kɔni ka se ka labɔli yɛrɛ kɔni kɛ maaw kana n'a san caman yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ ka taa feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ sɔngɔ min yɛrɛ kɔni ma fɔ autoritéw yɛrɛ kɔni fɛ jamana kɔnɔna na an ka Mali service national des jeunes ni o SNJ yɛrɛ kɔni olu ka direction maaw yɛrɛ kɔni décision ta tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 ni ka fonctionnaire kura 40 yɛrɛ kɔni radié ni ka bɔ centre de formation commune de base du service national des jeunes maaw yɛrɛ kɔni ka cohorte 7nan yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na SNJ direction maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu filɛ ni ka ni fonctionnaire kura 40 minnu yɛrɛ kɔni radié ni ka bɔ ni formation yɛrɛ kɔni na ko radié gansan ko ni fonctionnaire kura 40 ni yɛrɛ kɔni u banna ni ka autoritéw yɛrɛ kɔni ka sariyaw yɛrɛ de kɔni labato ka formation nin kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu ye décision ta ni k'u gɛn ka bɔ formation yɛrɛ kɔni na kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛra SNJ maaw yɛrɛ de kɔni fɛ u ka bɔlɔsiraw kan wa wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ source dɔ yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ de kɔni don ko fonctionnaire kura 40 yɛrɛ kɔni radiera ni ka bɔ centre de formation commune de base yɛrɛ kɔni na ko ni fonctionnaire kura 40 minnu yɛrɛ kɔni radiera ni ka bɔ ni formation kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na kɔni yirala k'a fɔ ko u caman yɛrɛ kɔni ye greffier en chef auditeur de justice école karamɔgɔ inspecteur de finance impôt fo ka taa se trésor yɛrɛ kɔni ma ko machinisme agricole agent kelen b'a la attaché d'administration kelen fɛnɛ b'a la contrôleur de douane kelen b'a la agronome kelen fo ka taa se administrateur kelen yɛrɛ kɔni ma ko maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ u la kabini février kalo tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye fonctionnaire yɛrɛ kɔni ka cohorte 7nan yɛrɛ kɔni fonctionnaire yɛrɛ kɔni ka vague yɛrɛ kɔni ye olu b'u ka service militaire obligatoire yɛrɛ kɔni kɛ a ka jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka formation obligatoire yɛrɛ kɔni kɛ ko o maa nin yɛrɛ kɔni na maa 759 olu kɔni ye maaw yɛrɛ kɔni ye minnu taara an ka fonction publique de l'état concours la maa 634 olu kɔni ye collectivité territoriale yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw ye maa 255 olu ye auditeur de justice ye maa 220 olu ye greffier en chef ye maa 602 olu ye école nationale d'administration maaw yɛrɛ kɔni ka élèves fonctionnaires stagiaires yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se maa 6 yɛrɛ kɔni ma ni cohorte kɔrɔ tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ni o maa minnu yɛrɛ kɔni kun taara n'olu kun b'u ka formation militaire obligatoire yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ kɔni o membre dɔw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka u ka formation yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen
yɛrɛ kɔnɔna k'u to formation yɛrɛ de kɔnɔna ko fonctionnaire kura 40 bonya kɔ olu yɛrɛ de kɔni banna ni ka autorité yɛrɛ kɔni ka kumakanw yɛrɛ kɔni labato o yɛrɛ de kɔnɔna min fɛnɛ SNG autorité ma o décision yɛrɛ kɔnta ni ka man yɛrɛ kɔnɔ radio k'u bɔ formation kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye kiiritigɛ baara dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigɛ baara min yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ blanchiment de capitaux affaire dɔ yɛrɛ la ni affaire ko yɛrɛ kɔnɔna Côte d'Ivoire ka influenceur ba fila yɛrɛ de kɔni kun impliqué don a la ni o ye Apuchu National ale ni Lionel PCS yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye peine juguman ba ta ni ka ɲɛsin ni influenceur fila ni yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni u ka wale kɛta in yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni Apuchu National yɛrɛ kɔni ni ale influenceur ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ale kɔni kɔnɔna la san 3 kaso kɛli la ale ni CFA wari miliyɔn 264 a bɛ o fɛnɛ yɛrɛ kɔni sara k'o kɛ amande yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni Lionel PCS yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la san 5 kaso kɛli la ale ni CFA wari miliyɔn 264 a bɛ o fɛnɛ sara amande yɛrɛ kɔni jamana in kɔnɔna na hakilila jiginna ni affaire yɛrɛ kɔni daminɛna bɔlɔsiraw yɛrɛ de kɔni kan ni don dɔ la yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Apuchu National ale kɔni video dɔ yɛrɛ kɔni cari a ka bɔlɔsiraw kan video min yɛrɛ kɔni na warimuguba yɛrɛ de kɔni kun bɛ a bolo kabini ni video yɛrɛ kɔni carila min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ka pôle pénal économique et financier maaw ye ni o ye tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don crime économique yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni ma kabini olu yɛrɛ kɔni ɲɛ dara video in yɛrɛ kɔni kan olu teliya joona ne ka ko in yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ni yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ka pôle pénal économique et financier maaw yɛrɛ kɔni olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ni wariba in yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ka se k'o dɔn ale ni Apuchu National yɛrɛ kɔni ni wariba min yɛrɛ kɔni yira jama yɛrɛ kɔni na wari yɛrɛ kɔni source yɛrɛ kɔni ye fɛn min yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn procès yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ka parquet yɛrɛ kɔni ale a ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ a kun y'a laɲini Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka Apuchu National ni Lionel PCS yɛrɛ kɔni kɔnɔna san 7 kaso kɛli la an min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu kɔni décision ta ni ka ko in yɛrɛ kɔni nɔgɔya dɔɔni ka maa ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna kaso kɛli la min bɛ parquet yɛrɛ kɔni ka laɲini duguma nka o n'a taw ta kɔni yira la k'a fɔ ko ɲankili min yɛrɛ kɔni taara ne ka ɲɛsin maa fila ni yɛrɛ kɔni ma ko ɲankili gɛlɛman fɛnɛ yɛrɛ kɔni don jateminɛna caman y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kiiritigilamaw filɛ ni ka nin condamnation min yɛrɛ kɔni kɛ k'o ye cikanba yɛrɛ de kɔni ye Côte d'Ivoire kiiritigilamaw bɛ ka min yɛrɛ kɔni yira Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw na wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire ye ale bɛ groupe d'action financière ni o ye Gafi maaw ye a kɔni bɛ olu ka liste grise yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na jamana in bɛ k'i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye blanchiment d'argent ye ka dankari o la a ka jamana kɔnɔ na cogo min a bɛ se ka bɔ Gafi maaw yɛrɛ kɔni ka liste grise kɔnɔna na cogo min ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacarilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma